cidenkulu bɛ ka se Washington ka kɔni Ameriki ani Afriki jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ filanan ye min kɛnɛ kan ka sigi décembre kalo tile 13 la ka taa se a tile 15 ma. L'Amérique kiri ministriso ye a sɛbɛntiya k'a fɔ karidona ko Libi jamanaden min tun jalakilen don k'a ye bɔmbu kɛ ka mɔgɔ ta avion dɔ ye Lockerbie Écosse jamana kan ka mɔgɔ 270 faga san 1988 waati la bɛ u ka bolo kan. NASA ka satellite seginna a kɔ dugukolo kan karidona a kɛlen kɔ ka sɛgɛsɛgɛli fɛrɛ dɔw dabɔ ka kalo lamini tile 25 kɔnɔna na n'a ma kɛ ni baarakɛla ye. Père Noël caman jiginna Nieri kuru fɛ Maine État kɔnɔna na karidona yaasa ka se ka nafolokun fara ɲɔgɔn kan. U ye $7,500 ni 500 ɲɔgɔnna sɔrɔ. Florida sigibaw ni a turisiw caman tun bɛ ka don Noël hakilinaw kɔnɔna na Fort de Dorado ni u ka fini kunguruninw donnen u la 20 degrés Celsius ye.